Aliyu wai sarabe alabulu Aliyu wai sarabe alabulu Aliyu wai sarabe alabulu Aliyu wai sarabe alabulu Aliyu sangare ngoi sarabe aladife Aliyu wai sarabe alabulu Aliyu ngoi sarabe aladife Aliyu wai sarabe alabulu Aliyu sarabe aladife Aliyu wai sarabe alabulu Aliyu wai sarabe alabulu Aliyu wai sarabe alabulu ye kone kambe sangare Aliyu ma kone kambe sangare Ali de ma kone kambe Kurane tigi de ma daramani wolo de Ali kodo kone kambe nyogonye Bali de ma Ali bima, kune kambe nyongonye Bali dema. Kadija tu wolo de Ali bima, Kadija wolo de sangare Ali bima. Adama wolo de mo Ali kodo, Maila wolo de mo Ali kodo. Kune kambe nyongonye Bali dema. Kuma iye matiba kuma doye. Ane yo fo ozira fanatina. Nibo mogo mimango diye kono. Allah kira Muhammadu kofe ko kera nyomo ye Bali wa gadala ye masiba kuma fode ndiko sangare Aliyu ye Aliyu kera nyomo ye Bali doye ni madana anyogo na jiranina ni toto anyogo na jiranina ni kuje kumolo dilendo wa fana mate alala kalemade ni duye bafla fanambo wa Ogaluwa onongo tiye bido Iga saraga mana beba makuma Yora bibe baji dadema Wakorega meza ngare Aliyu Aliyu itulomado kulugana Aliyu itulomado kulugana Asigire kulugana Nireni fosa ngare Aliyu Zainabu furuge Aliyu Aisha ta furuge Aliyu Adumata furuge Aliyu Nireni fo nyogonye Balide Abenemiri mwajumenata Usumani Sharifu Haida Usumani Sharifu Haida Aya foya digiri se unaya Ogani kela nyogonye Balide Uyobeke manachila ya Halibi anyogona panamaye Nyesegira digiri dalaluma Nini fosa ngare Aliyu Alifana nyogonye Balide Mogami yani kumferewa Kono nyini ayere bakunade Ayere difama aladema Kuma gele dumbe alika kuma kono Yula me abinya jijigi Abinya jijigi dusu bunyu mambela Abinya jijigi dusu bunyu mambela Ebiniri Aliyu sangarela Emi masambina nisoro Isaba anisankele Egimiri sangare alilata Aliyu mkukaba tigide Aliyu ye demba ya tigide Aliyu dun afurumuso lubakofe Aliyu awolo de numbako Aliyu akakala de umbako Niwili kaburu sisiramine Ademu fote maya irenyena Nirinata alaka jarabila Nirinata alaka dinelaze Waninsigina auka tededo Wanimasigi auka tonde Emifo na ube baloka Aminyo wasoro alijana kono Mirini daguru nyeinada Alibita wajulu kenemiga Nimogomi wajulu kenaulaje Chamadu me wajulu kenekae Ludo enye flatigilu Ludo enye durutigilu Adaudu ye bolo flatigilu Adaudu ye bolo naniyetijude Adau kacha bolo tande Alinye be bolo tantigilu Alinye be onye durutijubela Ali balika alaka kumanye Ali balika
kakira ka kuma abada ale jigi tenya na maya ikatu aya ni diva adima ngele ko to aun be ka ki ya mado nyanga ta jugude ma muko to ka un be ka kiti soro kaburu nyanga tala kiti soro sigara nyanga tala kiti soro kiyama gele yala akera tara katide ali kera unka tara katide ali ukera awa tara kai tara ga bo hadama de umbe ayere kunke tara katide ngoduma ali usara kade ngoduma ali usara kade ngoduma ali usara kade ngoduma ali usara kade ali ya yere ba kumunde ta fama alama ayere di jabaru aladema ama ni ayere ba kunade ali musu hina be dirisala ali dinu hina be dirisala wakala dinu hina be dirisala dela auti ki konikani ajigi tumbe munde kele kata ajigi te nasi bidokande ajigi yate sebe ngoro kande ajigi yate usula konikande ajigi debe ko betika ajigi debe ko betika ajigi de jabaru alade aliyo kana sirande aliyo kana sirande aliyo kana sirande niega besare aliyuma aliyo kana sirande nebe ni bo hagi jume ko to ekimiri nabila musala imiri nabila musala no kuma mina ni do nimba uya fo mo olu ya fo firauna yena egoni e mata ke nyuma nyebi na tezo bina dum akoloko ga abibange ika jamana kono yande no kera adama deni wa kama koni alagari bodela audu hani ninga diketa mugele muso jigi yoro jora mude kama atigirani hagilila kama firauna e todoro so de do kono mami bedu kono nana sita jigi era ga so kono bega jigi oji ni yoro de la ni de kera de muso yewa imabonya na igari jiyenyena ni de kera de gani yewa imabo sara igari jiyechena ubo faga yoro bela aladu ye marasami yewa aladu manala dige bolimiga o bali baga de hadama de undela o bali baga de dine jugolola ali e latige dendo Edimiri tana bila musala Musa bangena o dugu kono Musa balola jijume kelendela Abalola firauna ga jidela Abalola firauna ga sodela Abalola firauna ga finidela Abesi firauna ga sokono Rasla ga firauna ga fangatiye Ayamiri jabaru alala Arakira Muhammadu Mamina ni doni bauyafo Kote robina maga dugu kono Kode kira labanyewa Mori jugu yela benjugu bege doni bawela benjugu bege Makira bali Muhammadu yala Makira bali nabi nyuma yala Aliyo kana sirande Lakia boli la fama ala bolo Aliyo kana sirande Aliyo la latia kumakaka aliyo kana sirande aliyo kala boila latia kumakaka benge ikana dorosa latia bolila fama ala bolo ya sangare kana sirande latia de fama ala tai ala denu augana hamikunu augana hami augana dorosa latia bolila fama ala bolo mugo beni gamiso ala bolo Misa mi be Ali usangare fe mi soma ba Ali utinasade mi soma ba Ali utinasade Mori jugu ti se ga mi so koni bali ti se ga mi so
kɔni bali mɔgɔ tɛ se ka mission kɔni bali ne bɛ min fɔ k'a lase jama ɲɛna ni mɔgɔ min ye san kelen balo yan wa a b'i laban saya kelen de la ni mɔgɔ min ye sanba kelen balo laban de kaburu sigi ye dɛ ne bɛ fɔ k'a lase u ɲɛna ni saya sera Sangare Aliyu ma aw t'a dɔn ko Ala ka kɛli de don aw t'a dɔn ko wagati se de don n'o tɛ nin ye mɔgɔ sababu don i kun ti ka Sangare Ali sɔrɔ n'i y'a sɔrɔ ko mɔgɔ bi se ko la bi fana kun tɛ Aliyu sɔrɔ yan dɛ n'i y'a sɔrɔ ko jinɛ bi se ko la bi fana kun tɛ Aliyu sɔrɔ yan dɛ aw ɲɛ bɛ mɔgɔw ta de la a b'i ka degun min da hadamadenw kan wa aw ɲɛ bɛ hadamadenw ta de la Aliyu ye jinɛ jugu sɔrɔ Aliyu kɛn bɛ ka jinɛ jugu sɛgɛn olu bɛɛ bɛ dabali tigɛ de la olu tɛ se ka Ala ka latigɛ bali Ala sɔnna Ala ni kira sɔnna wa Aliyu e sara bɛ Ala bolo Aliyu e sara bɛ Ala bolo na wali Ali sara bɛ Ala bolo Aliyu e sara bɛ Ala sori burama kulu bali bi fo bi fo Ali ka kanu de la ye mori sɔrɔ Ala ka mori de do ye mori sɔrɔ Ala ka cɛ de do ye mori sɔrɔ Ala ka jɔn de do ye mori sɔrɔ kuranɛ tigi ko do ye mori sɔrɔ hadisa tigi ko do sori dunna furumuso ɲuman ko do Ala barikada fama Ala de don dɔ la sigiri dirisa wa ne bɛ sigi si so kɔnɔ ne bɛ miiri bi taa ne bɛ segin ne bɛ minɛ cogo ye dunuya tigɛ la to karamɔgɔw bɛ yɔli de la olu bɛɛ bɛ balo cogo ɲini de la mɔgɔw bɛ kule caman na olu bɛɛ bɛ balo cogo ɲini de la Aliyu bɛ fama Ala nɔfɛ Aliyu bɛ fama Ala nɔfɛ n'i y'a sɔrɔ ni Ala ka baara tɛ mɔgɔ caman b'i Sangare Ali wele olu dɔw bɛ Faransi dugu kɔnɔ dɔw dun bɛ Ameriki dugu kɔnɔ dɔw bɛ Etats-Unis dugu kɔnɔ dɔw dun bɛ Azi jamana kan dɔw dun bɛ Sini jamana kan dɔw dun bɛ Maga dugu kɔnɔ dɔw bɛ Madina dugu kɔnɔ ni si ma Aliyu fili a yɛrɛ ma dɛ Ala ka tiɲɛ bila mɔgɔ si ye sago bila nafolo kama wari bi ban Ala yɛrɛ ti ban sanu bi ban fama Ala ti ban wa bonya bi ban fama Ala ti ban Aliyu ye hadamadenw bila Aliyu ye fama Ala minɛ o la Aliyu a ye sara bɛ Ala bolo Aliyu a ye sara bɛ Ala nangama o i sara bɛ Ala bolo Aliyu a ye sara bɛ Ala bolo kulu manga ye wa i ka foli fila Aliyu a ye sara bɛ Ala bolo ta kulu manga n bɛ foli kɛ Aliyu la Aliyu a ye sara bɛ Ala bolo dama tigi ko ne kan bi Aliyu ma Aliyu a ye sara bɛ Ala bolo daminɛ ye a tɔ bi kɔfɛ ka na Aliyu a ye sara bɛ Ala bolo daminɛ ye a tɔ bi kɔfɛ ka na Aliyu a ye sara bɛ Ala bolo